Aw ni yakuma ne ni maanaw bita ale ma sɔn dɛ bita ma sɔn an bolo fiyewu ne de ye tɔmɔnɔ ye ne kɛlen ka n dɔmɔnɔ ye i b'a dɔn segukaw b'a fɔ ten tɔ bamakɔkaw b'a fɔ dɔɔni ani région kɔnɔ mɔgɔ tɔw b'a fɔ tɔmɔnɔ ne ye tɔmɔnɔ ye ne ye tɔmɔnɔ san ne hakili jiginna a la denmisɛnniya la maa caman kun bɛ tɔmɔnɔ filenin dun kosɛbɛ maa minnu t'a dɔn tɔmɔnɔ filenin a bɛ komi i n'a fɔ tɔmɔnɔ bɔnbɔn u b'a kɛ i n'a fɔ filen sugunin dɔ o la sa ne ye tɔmɔnɔ san ne kɛlen k'a san sisan ne ko ne bɛna transformer k'a kɛ tɔmɔnɔ filenin ye waasa denmisɛn minnu bɛ kɔ kan olu k'a dɔn k'a fɔ ko tɔmɔnɔ bɔnbɔn bɛ yen nɔ nka ne ye erreur de kɛ a dilan cogo la ne dun b'a dɔn fana ne ma dala ni ne bɛna tɔmɔnɔ sɔrɔ bilen n bolo kɔrɔla la o de y'a to n ko bɛ video in kɛ ten tɔ n b'a expliquer mais hali n'a sɔrɔla ne ta ratera ka ban sabula n ye tiriki tɔrɔkɔ camanba de kɛ a ko dada la komi na susu kolonin dɔrɔn de bɛ ne bolo ne y'a kɛ nin mana in kɔnɔna na ko n b'a gosi k'a kɛ i n'a fɔ n b'a susu nka o ma ɲɛ ne bolo o kɔfɛ n y'a kɛ nin kɔnɔna na ka gosi gosi o fana ma ɲɛ n bolo koloni fitininin dɔ bɛ n bolo kɛrɛfɛla la n na tɛ susu o la n y'a gosi gosi o de kɔnɔna na i n'a fɔ an b'a kɛ kolon kɔnɔna na cogoya min na ka susu waasa kolo in ka se ka bɔ a la nin bɛɛ dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye bu min b'a sanfɛla la o ka kɔlɔn in bila nka yanni i ka nin baara fɛn o fɛn min kɛ i b'i jija i ka tɔmɔnɔ ka kɛ tɔmɔlen ɲuman ye cɛncɛn tɛ min na n'a sɔrɔla k'i y'a san kɛnɛmana yɛrɛ de la i bɛ se k'a ko dɔɔni fɔlɔ k'a da tile la n'a jara wagati min na i b'a baara daminɛ o la cɛncɛn tɛ k'a la ɲani kuma dɔw la n dɔmɔnɔ filenin dɔw bɛ yen nɔ cɛncɛnba de b'u la komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na n ye kisɛ in bɛɛ tɔmɔ ka bɔ a la kelen kelen an bɛna taa sin sisan n'a sɔrɔla ko sinikɛlan t'i bolo i b'a don kolon kɔnɔna na k'a bunde ne kɔni bɛ k'a dabɔ a kama dɔrɔn k'a yira de ɲani k'a fɔ kɔni k'a bɛna k'aw ka so ma da la ten dɔ sabula mɔgɔw ɲinɛnen don ale kɔ dɔɔni a sinen ɲuman an fɛ an bɛna tɛntɛn an b'a tɛntɛn ɲaga min b'a la an b'o bila kɛrɛfɛla la waasa a ɲɛ ka ɲɛ an bolo kosɛbɛ an bɛ ji kɛli dabɔ a la k'a doni dabɔ ɲɔgɔn na i t'a ji caya kosɛbɛ ɲani a b'a fɔ k'a bɛ ɲɔgɔn minɛ de sabula an bɛna tila tuguni k'a fin de ne ka fili kɛra yɔrɔ min ye o yɔrɔ de bɛna yira aw la sisan a donnen ɲuman ɲɔgɔn na ne kun man ka min kɛ fiyewu komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la donnen ɲuman ɲɔgɔn na an kun kan ka ta nin yɔrɔ la ka taa fin de k'a fin dɔɔni dɔrɔn nka ne ye sukaro k'a la sabula maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sukaro fitinin kɛ a la waasa a tɔ ka timiya ka taa fɛ ne de filila o yɔrɔ la sabula ne ka sukaro cayara kosɛbɛ i b'a dɔn ni sukaro kɔni cayara fɛn na a ja man di dɛ ni sukaro cayara fɛn la surtout tɔmɔnɔ yɛrɛ filɛ nin ye ale namayalen don dɔɔni ne kun man ka sukaro de k'a la fiyewu n'a sɔrɔla k'i ye maa ye k'i bɛna kɛ sukaro tɛ k'a la i y'a nɔɔni cogoya min na i b'a ta i bɛ taa fin o cogoya kelen na i mana n'a fin wagati min na miniti damadɔ o kɔfɛ an b'a tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma ne de ta kɛra barilen ye n bolo ja baara de tiɲɛna aw ɲɛ tɛ nin na fo ne b'a dogi dogi sa ne yɛrɛ kɔni fɛ ne tilala ka ban komi fana nin kun ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye k'a dilan n yɛrɛ fana ye o de y'a to a ma bali n na video caman bɛ yen nɔ ne b'a kɛ n yɛrɛ de ye fɔlɔ k'a lajɛ o kɔfɛ n'a ɲɛna waati min na ne bɛ sɔrɔ k'a kɛ video ye k'a yira n nimaanaw la ne kun b'a dɔn ko baara ma tiɲɛ o fo ne taalen a don tile kɔrɔla la dɛ ne hakili sɔrɔla ka jigin a la n ko tiɲɛ don n ko sukaro cayara koyi n ko sukaro man fɛ ta n ko ne ma dala ni nin bɛ ja fiyewu ne y'a to tile la tile dun b'anw fɛ yen nɔ wa tile farimanba ka tile journée bɛɛ kɛ k'a ban fo ka taa fitiri la a ma ja a magayalen b'a nɔ na n dɔmɔnɔ kasa b'a fɛ a ja b'a la nka a ma ja fiyewu i n'a fɔ n dɔmɔnɔ filenin bɛ ja cogoya min na ji cayara ne bolo sukaro fana dansagora kosɛbɛ komi nin tɔmɔnɔ in dɔrɔn de tun bɛ ne bolo wa a kun ka di n ye ka video in kɛ k'a ɲɛ yɛrɛ de ko ye ne nimaanaw nka n ma se n dun t'a dɔn n bɛna tɔmɔnɔ bɔ yɔrɔ jumɛn na bilen k'a fɔ ko n bɛna video kɛ k'a yira aw la teliya kɔnɔna na o de y'a to n ye nin kɛ dɔrɔn k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna n'ala sɔnna a ma don n'a nataw la inshallah ni ye n tɔmɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ n bɛ video k'a la o zena ta kɔni a bɛ kɛ ɲuman yɛrɛ de ale de bɛ kɛ yabaden ye ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ